ومديا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في كلك فلا يأكلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله طاعة أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيينا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلقه ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. بلما الإسلام تماني مسلمان بي الله فوق الله بركة أمي الله سبحانه وتعالى ولن يمدو الله مي سناك بجمدو يبايرا أنكنا ما نينا الله مي سناك أنشي جوكا بني جمدو يني أمي الله فوق الله بركة أنكنا نقفة كتماني نكبو الله فيه أكان كشي كبو شيطان تورما أما سنزيني دالبا مسا توغي الله مي يكو دامنا نالبا كو لبا ala mi jiya hina labolen tigiye ala mi alikiyama jondo hina kerenkerelen tigiye amanga ko damina no masaba ala togoy ala mi mena ta danfe belajele sarani ka kelo ye amanga deme nyini allah subhanahu wa ta'ala fe ami yafa delike ala fe min shururi anfusina ka bon yera kun toroma wa sayiati amalina ananga burla barakelo ami barajugo munu ke nan segote ami yafa nyini ke ala fe ka bo baranu belajele toroma ko tabale ko fe ame soli ke an kuntigi muhammadu ka zamzami yo ala kira min n'a ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye ala kira min n'ale kun tɛ an kun tɛ jɔni yɔrɔ in na k'an bɛ kuma ala kira min n'ale kun tɛ an kun tɛ kafoɲɔgɔn ka diɲɛ na yan an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ soli bakelen caman bɛ ala bolo ala k'o suru ala kira kan kabini diɲɛ dara fo ka se alikiyama jɔn don ma ɔ nin soli min fɔlen filɛ sa i bɛ taa sɔrɔ réseau sanfɛ maa dɔw sigilen don k'a fɔ k'olu ye karamɔgɔw ye maa dɔw sigilen don bazɛnbaw b'u la maa dɔw sigilen don kɔlɔsi b'u kan na kɔlɔsi bɛ mɛtiri 100 bɔ maa dɔw sigilen don u bungusi ka ca sibiri ɲɛ 60 ye olu de sigilen don k'a fɔ ko ka dugawu ɲini alakira yɛrɛ fatulen fɛ k'o ye haramu ye k'o ye bida ye ko n'i y'o kɛ dɔrɔn k'i bɔra silamɛya la nin ye filiba ye ala ye maa dɔw da u tɛ se ka ɲumanya kɛ kabina b'u kɔnɔ dɔw yɛrɛ y'u ta da kɛnɛ kan ala ko n'i ma se k'i maa ɲɔgɔn barika da a f'i tɛna se k'ale ala subhanahu wa ta'ala barika da ala kira min kɛra sababu ye n'an bɛɛ lajɛlen sera yan yala olu ma ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan mɛn fili qur'anul karim ala ko la ulahu ma khalaqtul khalaiqu a ko ni ala kira kun tɛ ne ala subhanahu wa ta'ala kun tɛna danfɛn da dugukolo sanfɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala kumakan de ye nin ye nka an ka karamɔgɔw ye nin ye an ka gidew ye nin ye an ka doduratigiw ye nin ye maa minnu taara bɛɛ kala kɔ ka kana kuma wɛrɛ ma sɔrɔ olu da kɔnɔ ko ka dugawu ɲini ala kira fatura k'o ye su de k'o sara ka ban c'est à dire u b'a fɔ ta olu t'a fɔ ni ladamu ni bonya ye nin ye filiba ye dɛ ni ala kira ma diya ye ka tɛmɛ i fa ani ba kan ala ko ale mago t'i ka foyi la ko dun mana kɛ cogo min ala ye mansa ko fɔ ka se degré min ma a ka bon kosɛbɛ ala taala ye an yamaruya o ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye a ko wa qada rabbuka an la ta'budu ilahiya wa bil walidayni ihsana a ko ne ye dansigi kɛ k'a fɔ a kana foyi bato fana kɛra ni ala kelen ye ala min ye sankolo ni dugukolo da a ko kɔfɛ wa bil walidayni ihsana a bangebaa fila
ay ɲumanya k'u ye a y'u labato n'a ma kɛ ni Ala sɔsɔ ye. Nka a nana fɔ de Ala fɛ tugun a ko n'i ma Alakira kanu ka tɛmɛ i mansa fila in kan, Ala ko ale mago t'i ka bato la, a mago t'i ka Ala kanu na, i ye sun min don a bɛɛ fu, Ala mago t'a la. Ni sara b'a la i ti sa fiyewu f'a k'a sara d'i ma diɲɛ na yan, o b'a yira i pɛrɛdila alikiyama janto. Alakira min kɛra sababu ye ka n'an bɔ jɔnya juruw la, Alakira min kɛra sababu ye ka na yelen ci an ye ka siraba yira an na an ka taama Ala subhanahu wa taala kanu sira fɛ. K'a fɔ Ala nin kɛ n ye Alakira kama, ne nana fɔ k'o ye haramu ye, i bɛ fɛn min na a ɲɛɲini ka ɲa. O kama diɲɛ laban in na i bi kalan, n'i kalala ka se degré dɔ la, o jɔ i ka Ala ta lase maaw ma. I ye fɛn min kala i k'a lawaleya, i k'a lase jɔn ma, i ka kunfin bɔ dingɛ kɔnɔ. Nka bi bi in na an yɛrɛ dalen don maa minnu na k'a fɔ kalanko la minnu bɛna se ka taa bɔ dingɛ kɔnɔ, olu mana taa kala kana kuma foyi tɛ sɔrɔ o da kɔnɔ. An ka silamɛya min b'an bolo yan n'o ye Ala subhanahu wa taala ye, Alakira ci ni silamɛya min ye, a b'o min kan dɛ, u ti foyi fɔ f'u bɛna o de sɔgɔbɛ ka b'aw bolo. Haza bida, nin tɛ daga dɛ, aw bɛ ka nin kɛ, nin ye musiriku ye, n'i ye nin kɛ nin ti bɛn. Mais su ko dugu jɛ olu yɛrɛ ka du kɔnɔ u kɛɲɛlen don u denmusow la, u kɛɲɛlen don u ye muso minnu furu dɛsɛlen don k'olu mara. Ala subhanahu wa taala ye kiti minnu f'o la u tulo b'olu la, yan'u ka taa baara kɛ n'o ye u bɛ ka Ala ka diinɛ de ɲini halisa ka diinɛ sɔgɔbɛ. O kama Ala ye layidu dɔ ta k'a fɔ maa o maa k'i kɛra sababu ye ka fitini dɔ Ala subhanahu wa taala ka taa sira in na, a ko i tɛ siratu tigɛ fiyewu fo Ala k'i jɔ k'i ɲininka. A b'i ɲininka fɛn jumɛn na? O de ye i ye kalan min kɛ, i ye dɔnnini min sɔrɔ Ala subhanahu wa taala ka sira kan, a ko yala i y'i seko jumɛn kɛ ka se ka kunfin bɔ dingɛ kɔnɔ? Bari Ala ko al ulama warasatul anbiya, a ko a k'a dɔn k'a fɔ nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen tiɲɛtabaga ye jɔn ye? O ye dɔnnibaw de. Nabi ɲuman tɛna bɔ bilen, kira tɛna ci bilen, nka Ala k'u bɛna tiɲɛ ta maa minnu fɛ, o ye dɔnnibaw de. Nka bi n'i y'i jɔ k'an ka dɔnnibaw lajɛ, maa minnu taara kuranɛbaw durusi, maa minnu taara kitabuw kalan, maa minnu taara hadisaw bɛɛ durusi ka na, baara wɛrɛ foyi t'olu la. Fɛn minnu bɛ yen an bɛ waati min na, san kɛmɛ o san kɛmɛ Ala subhanahu wa taala bɛ ko kura kɛ diɲɛ kɔnɔ min ma kɛ. Ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ, a ko san kɛmɛ ka ca, a ko kulla yawmin huwa fi sha'n. Ala ko don o don ale Ala bɛ ko kura kɛ. Ala min n'a bɛ ka ko kura kɛ don o don, e ma se k'a bila i kunna k'a fɔ ko bid'atu saliha ko bɛna don diinɛ in na wa? Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, Alakira ninnu tun bɛ baara kɛ ni silamɛya diinɛ ni taasira minnu ye, u tun bɛ baara kɛ ni yɛlɛnkanfɛn minnu ye, u tun bɛ silamɛya baara n'u farikolo ani technologie min tun b'u bolo, o waati ni sisan bɛ se ka kɛ kelen. N'i y'a bɛɛ kɛ bida, i bɛ don mobili min kɔnɔ ka taa o tɛ dɛ. Bari Alakira tun tɛ mobili dɔ janko ka don a kɔnɔ. Alakira ka mobili tun ye ɲɔgɔmɛ de ani fali ani so, u tun bɛ yɛlɛ o de kan, u tun b'u ka diinɛ lase. Nka bi Ala ɲana an ma k'an lemaniya ka fara Ala subhanahu wa taala ka kira a ka jɔn ɲumanw kan. N'o kɛra o, Alakira ye taasira min to a kɔ n'an m'o sira in kan, an k'an ka jɛ k'o de baara ɲɔgɔn fɛ. Nka n'i ye an ka dɔnnibaa ninnu lajɛ bi, i bɛ ban silamɛya la. Bari mun kama Ala taala ye an yamaruya ni fɛn min ye k'an k'a fɔ. An yamaruyala ni fɛn min ye, dɔnnibaaw yamaruyala ni fɛn min ye o ka se ka kunfin bɔ dingɛ kɔnɔ. Dɔnnibaaw ɲinɛna o de kɔ. Fɛn min n'a ka fisa ni fɛn bɛɛ bi, o de ye wari. Ni wari tɛ maa min kun i tɛ bonya, ni wari tɛ maa min kun e ma dɔn, ni wari t'i kun hali ni dɔnni b'i la e tɛ dɔnnibaa ye. Diɲɛ laban in kɛra ten de. O kama an k'an janto an yɛrɛ la. O de la sa maa minnu bɛ sɔsɔli kɛ k'a fɔ Alakira kan sɔli, walima k'a fɔ Ala nin kɛnɛ ye Alakira kanu kama, ko Alakira fatura kaba ko maa ma ko kɛ, nin ye filiba de ye. Nin ye filiba de ye. Nka kiti b'u ni Ala cɛ. Maa o maa n'i kɛra sabu ye ka maa dɔ fili ka bɔ Ala ka diinɛ in na, sara foyi t'e la fo n'a kɛra jahanɛmɛ ye, ka n'i sigi a kan fiyewu. Hiji tɛrɛ hali ni diɲɛ don o don k'i bɛ taa alikaba filɛ ka na, Ala mago t'a la quoi. Bari ka se ka maa kelen tuubi ka don diinɛ na, Ala ye bonyaba minnu fɔ a la, a baraji ni fɛn min ka kan o de ye maa min ye wari bɔ a kun yan. An filɛ waati min na sisan hiji wari bɛ taa miliyɔn 4 ani dɔɔni. Maa min y'o bɔ a kun sisan ka taa wari sara ka transport bɔ ka t'i ɲɛ da Ala ka soba in kan,
a ko n'i ye maa kelen na don diinɛ na a baraji n'o de ka kan baraji bɛ fɛn o fɛn la i bɛ taa sɔrɔ jurumu fana b'a la n'i kɛra sababu ye ka maa dɔ fili ka bɔ diinɛ in na ka na sira dɔ don diinɛ in na min t'a dɔ ye wali min b'a la k'o bɔ a la alikiyama jɔn don a ma nɔgɔ dɛ i tɛ sira to tigɛ fɔ ala k'i ɲininka o kiti tɛ jɔn ni jɔn cɛ o kiti bɛ jɔn ni ala de cɛ o kama an bɛ nin yɔrɔ fɔ karamɔgɔw ye an ka diinɛ in lajɛ ka ɲa bari bonya bɛ ɲini ka ban diinɛ in kɔnɔ bonya bɛ ɲini ka ban alakira yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ i b'a fɔ dɔw kɔrɔkɛ n'u kumana dɔrɔn alakira o sara ka ban o sara ka ban a sara tɛ foyi ɲɛ bilen nin ye filiba de ye ala olu ma fɛn min kɛ e mun ko k'i b'a fɛ e yɛrɛ bɛ ka t'o kɛ badenw a ye fɛn in jateminɛ ka ɲa an filɛ diinɛ min na silamɛya diinɛ kɔnɔjɛlenya de don duguna foyi tɛ a la alakira ma foyi dogo diinɛ in na diinɛ in bɛ ɲa taasira o taasira kan a y'a bɛɛ de yira an na mɛ karamɔgɔ caman de bɛ yen bi madama an fɛ ba maliba la yan minnu bɛ ka maaw fili bari ne kuma bɛ sɔrɔ e da kɔnɔ fo ka taa fɔ ko n'i ye fɛn dɔ ɲini ala fɛ alakira bonya wali alakira kanu kama ani ala cɛ ko y'i bɔlen silamɛya kɔnɔ o ye silamɛya sugu jumɛn ye alakira cira ka na diinɛ min na o b'a yira o tɛ bari alakira min ni ala y'a fisaya danfɛn bɛɛ ye alakira yɛrɛ ye dugawu ɲini a manton dɔw fɛ alakira ye ci dɔ ala ka jɔnba dɔ bɛ yen mɛ a ma kɛ alakira tile la maa ye ci dɔ mɔgɔ minnu ɲɛna olu bɛɛ fatura o y'a ka sababu ye a ko karisa bɛna na ne kɔ a taamasiyɛn ye nin ne n'a nana a y'a fɔ ne kira a y'a fɔ a ye ko ne kira ko k'a ka dugawu kɛ n ye o ye ala yɛrɛ ye min fisaya n'an bɛɛ ye o tɛ maa ka fisaya ye dɛ ala de y'o fisaya n'an bɛɛ ye ni ala ye maaw kɛɲɛ diɲɛ don o don o don o b'a yira ala mago sera a ka dugukolo ma a b'a ka diɲɛ in wuli ka bɔ yen pewu maaw tɛ kelen ye o kama dɔnnibaaw ka nin yɔrɔ jateminɛ an ye kumakan ninnu mɛn a bɛ k'an bolo kabako di bari fɛn min kɛra sababu ye ni ala ye danfɛnw bɛɛ nati k'an fara ɲɔgɔn kan madama adamadenw kira caman tɛmɛna dugukolo in kan dɛ nabi ɲuman caman tɛmɛna dɔw bɛ olu lakodɔnna dɔw yɛrɛ bɛ olu ma lakodɔn u ko 100 ani 20 ani kɔ nka a ka ca o ye ala subahanahu wa taala y'o bɛɛ ci ka na mun kama a ye siran ala ɲɛ ala de ye nin ye a bɛ bato tan wa n ye karisa ci n ka karisa don ni maa min tugura a la i bɛ don alijinɛ kɔnɔ mɛ fɛn ninnu bɛ fɔ a bɛ kɛ imagination ye maa dɔw la u b'a filɛ kuma de ye ten nka alikiyama an n'a tɔ ma jaabi dɛ wajulukɛra bɔra k'a fɔ sisan tamasiyɛn kumaba minnu bɛ yen tamasiyɛn minnu b'a yira n'i y'u ye dɔrɔn diɲɛ wuli waati sera a bɔra k'a caman walawala sisan an ka siran ala ɲɛ karamɔgɔw an ka ko in kɛ ka ɲa bari ala bɛna taa ɲininka an ka karamɔgɔya la i ye dɔnni min sɔrɔ a bɛna t'i jɔ k'a ɲininka e ka dɔnni i y'a bɛɛ jumɛn de ma a fɔra aw de ma ko nabi ɲumanw tiɲɛtabaw a y'u tiɲɛ ta wa ɔhɔ an y'u tiɲɛ ta ɔ e y'i ta kɛ jumɛn ye ɔ baara wɛrɛ kun tɛ ne na ala ne ye waati dɔ de tila n b'o kɛ seli waati ye n ye waati dɔ de tila n b'o kɛ ala ka jɔn weleli la ka taa ala subahanahu wa taala zati ma ɔhɔ e dun ɔ baara wɛrɛ kun tɛ ne la ne ye n ka baara bɛn de waati kelen n y'o tila seli ma waati kelen n y'o tila maaw sɔsɔli ma waati tɔ kelen dɔ n y'o de tila ka maaw fili ka bɔ ala ka diinɛ in na dɔnnibaaw bɛna taa ɲininka ta wa bɛɛ ka jaabi de ye nin ye maa ti maa cɔrɔ alikiyama jɔn don dɛ adamaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen da de bɛ taa fɔ k'a fɔ ala ne filila n ye min kɛ ni jahanɛmɛ kɔnɔ don ka kan n ku kɛra a kɔnɔ maa o maa bana ka ala bato a bɛɛ kumakan de ye nin ye alikiyama jɔn don badenw a kana tɔn nin k'an sɔrɔ o kaba alakira a kun kɔnɔ jɛlen don kojugu a n'a ka sahabaw sigilen a ko a ka sahabaw ma u kun sigilen don alikaba suma la a ko n bɛ fɛ k'an kale ala la ne ni bɛ ala min bolo k'a fɔ jamakulu 10 min nana ne mantonw na a jamakulu 10 ala t'u filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ ye fiyewu fo ni maa min tubira ka segin ka na ala subahanahu wa taala ma alakira ye kuma in fɔ wa an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi a bɛɛ bɛ yen jamakulu 10 in bɛɛ bɛ diɲɛ na yan a bɛɛ b'an cɛ la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'an kisi ka bɔ jamakulu 10 in na sinon ni maa o maa sara k'i to a sira kan sigiyɔrɔ min b'i la tasuma de don bari ala ye alijinɛ in layidu ta maa jumɛn ye maa minnu siranna ala ɲɛ
wani ha nafsa anil hawa wa fɛn min ka gɛlɛ bi diɲɛ laban in na o y'o de maa min sera k'i ni sama ka bɔ ni dungo la sitanɛ bɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ ka don fɛn dɔ la mais a man di ala i sera k'i ni sama ka bɔ a la o ka gɛlɛ bi dɛ o kama ala kira ko jamakulu 10 bɛ yen a k'u tɛ alikiyama jɔn don u t'a hɛrɛ sɔrɔ dɛ olu ta ye bɔnɛ dɔrɔn de ye fo ni ala hinɛna maa min na o ye ni maa min tubira yan'a tigi ka sa o kɛra tumana min na ibn abbas de ye a wa kuma in lakali sahabaw ye ɲininkali kɛ a ko ala kira o jamakulu 10 ye maa jumɛnw ye an bɛ fɛ ko jamakulu 10 in dɔn mun kama an ka se k'an yɛrɛ kisi ka bɔ a ma ala kira ko awwaluhum a ko ni m'o jamakulu 10 maa fɔlɔ dɔn a ko imamu zɔlimu o ye maaw dara maa min na k'a kɛ ɲɛmaa ye nka baara wɛrɛ t'ale la maaw tɔɲɔli kɔ maaw sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan k'e kɛ ɲɛmɔgɔ ye baara wɛrɛ ma sɔrɔ e la o maa kelenw taara ele kɔ ɲɛmaa tɔɲɔlikɛla ɲɛmaa tilebali alakira ko o de y'a maa fɔlɔ ye waati dɔw tɛmɛna yan alakira yɛrɛ ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam k'a daminɛ sayidina abubakar sidiki la ka taa bila usmana ni aliyu ninnu na u bɛɛ lajɛlen y'u ka kalifaya kɛ sayidina umaru ka kalifaya de ale tun bɛ wele de ko alifatul adla tellement a tilelen kun don ɲɛmɔgɔ tilelen nɔnabila tilelen o de tun ye sayidina umaru sahaba ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka kalifaya kɛ o cogo la nka bi an fɛ yan n'a fɔra i ka boloci ɲɛmaa tileli la i bɛ mɛn k'o ɲini dɛ fɛn jumɛn kɛra o sababu ye nata fɛn min bɛ bani hadamadenw la ko nata bɛ yen a ma ɲi dɛ bari wari de fisayara bi fɛn bɛɛ ye wari fisayara alako ye wari fisayala sinjiya ye wari fisayala balimaya ye wari fisayala sigiɲɔgɔnya ye wari fisayala masaladon ye wari fisayala fɛn bɛɛ ye bi mais ala taala ye nin layidu ta k'a sɔrɔ bi ma se dɛ ala kira ko waati dɔ bɛ ka na i bɛna ne mantow ye a jamakulu fɔlɔ a ko ye ɲɛmaa tɔɲɔlikɛla ye a ko n'i ma ɲɛmaa tɔɲɔlikɛla dɔn o ka baara de ye diɲɛ na ye komi maa min y'a ka alikiyama jɔn dɔ sara k'o falen diɲɛ na yan bari maa minnu darila k'i bila ɲɛfɛ maa minnu darila k'u ka wari kalifa i la maa minnu darila k'u jigi sɛmɛ i la baara wɛrɛ ma sɔrɔ e la olu taara ele kɔ i bɛ k'o wari ni min dun dɛ i bɛ k'o nin dun lafiya la e t'i gan ka baara kɛ a ko o wari in dɛ i ka alikiyama jɔn dɔ sara i filɛ k'o de dun diɲɛ na ni bayi wal akhirata bi dunya a ko tigi y'a ka alikiyama jɔn de fara diɲɛ na yan a tigi b'a ɲinta bɛɛ dun diɲɛ na yan wa i b'a caman ye u bɛ balo hɛrɛ ani lɛsi de kɔnɔ ka sa nka n'i sara don min bari i ka hɛrɛ banna bari ala ye layidu min t'an ye kaburu kɔnɔna ma nɔgɔ dɛ i ye baara fɛn o fɛn kɛ a ɲangata a n'a bɔnɛ n'a halaki a bɛ daminɛ kaburu kɔnɔ yanni alikiyama jɔn dɔ cɛ o kama maa dɔw bɛ yen n'u dar'u tɔn kan awa kaburu kɔnɔ dɔrɔn o y'u ka hɛrɛ bannen de o yɔrɔ bɛɛ bɛlɛkɛw bɛ n'u ta ka taa n'u ye tasuma kɔnɔ u b'olu jɛnni daminɛ yanni alikiyama jɔn dɔ cɛ badow an ka ɲuman kɛ an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ a la ni maaw dara maa min na k'i bila maaw ɲɛfɛ i tileli de ka di ala ye i ma bila maaw ɲɛfɛ k'i bɛ se ko la i ma bila maaw ɲɛfɛ ko hakili fila de bɛ la ko hakili kelen bɛ tɔw la maaw b'i bila ɲɛfɛ ni fɛn kelen dɔrɔn de o ye danaya de wa ala ye danaya da dugukolo sanfɛ k'a siyansi di bɛɛ ma pɛridi ko kelen i ni maa wɛrɛ cɛ n'a pɛridi la yanni diɲɛ wuli cɛ i t'a sɔrɔ bilen o kama badenw n'a bɛ fɛn min kɔlɔsi a ye danaya kɔlɔsi kosɛbɛ maa ni maa ɲɔgɔn cɛ danaya kɔlɔsi ni danaya tilara aw cɛ ka ban o y'a bannen de pewu a tɛna bilen i mana da tigi la cogo cogo n'i ye fɛn kalifa a la n'a y'a kɔ don i hakili tɛ lafiya ala subhanahu wa taala de y'o da o kama maa minnu kɛra ɲɛma ala ko a ye dansigi kɛ an kana foyi bato n'ale ala tɛ a ko kɔfɛ a ye ɲumanya kɛ a bangebaa fila ye ni maa min ma se ka ɲumanya k'olu fila ye f'i taara olu fitiri waleya o fitiri waleya kɔlɔlɔ b'i yɛrɛ de kan nka ala yɛrɛ ka kumakan ye jumɛn ye a ko fala yakbalu lahu hasanatuhu walaw ataqa alfa rakiban fi kulli yawmin min waladi ismail ala ko dangaden mago t'a ka foyi la maa min kɛra dangaden masa fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko mago t'a ka foyi la a ko n'a y'a sɔrɔ hali don o don k'a bɛ ɲɔgɔnmɛ ba kelen awa jɔnkɛ ba kelen kankɔrɔya diɲɛ don o don kabi nabila ismaila den na fo ka taa se alikiyama jɔn dɔ ma ala ko mago t'a ka foyi la bari maa minnu sɛgɛra maa minnu kɛra i sabu ye maa minnu y'i tɔbɔtɔ maa minnu y'i ladon
maa minnu y'i lasanuya n'i ma se k'olu dɔn o y'i ka ko nɔgɔyalen ala ko i tɛna se k'ale dɔn bilen man la yashkuru nasa la yashkuru Allah la tastati maa ma se ka mɔgɔ ɲɔgɔn barikada diɲɛ na yan i tɛ se ka i ma awa ala subhanahu wa ta'ala barikada ala ye nɛɛma minnu k'i tɛ se ka barikada o kama ɲuman man ɲi ɲumankɛla man ɲi nka ɲuman dɔbaga o de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan maa min ye ɲuman kɛ o man ɲi dɛ ɲuman yɛrɛ man ɲi mais a bɛ ka ɲuman kɛ e min ye e k'a dɔn a tigi ye o de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan nka diɲɛ laban in na bi o ka dɔgɔ dɛ i bɛ hɛrɛ kɛ maa min ye k'a b'a dɔn i ye bi a ma nɔgɔ dɛ ala k'an kisi ka bɔ ko ninnu ma ala kira ko wasalis a ko jamakulu sabanan ne mantɔw la ala tɛna minnu filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ ye alikiyama a bɛ duba fɛn o fɛn cile la namiba de y'a ci wa namiba kelen m'a ci dɛ a dɛmɛbaga ye jɔnni ye a taara fɔ maa min ye n'o tigi y'a lamɛn a dɛmɛbaga ye e di ni mɔgɔ dɔ taara kuma f'i ye k'a fɔ karisa y'a kɛ tan munna i tɛ se k'a tigi wele k'a sigi min nana kuma f'i ye i fana k'o wele k'a sigi namiba kala bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ de la n'a y'a f'i ye yɔrɔ min dɔrɔn a lasigi a ye min tɔgɔ f'i ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i n'o tigi ka ɲɔgɔn yɔrɔ bɛɛ a saba ka sigi a t'a kɔ don yɔrɔ la tiɲɛ bɛ dɔn maa min ta ye tiɲɛ o bɛ dɔn n'a sɔrɔ a y'a fɔ a bɛ jalaki di jalakitigi ma ka tiɲɛ di tiɲɛtigi ma wa ala kira ko tan de k'a fɔ silamɛya balimaya bɛ dilan tan de nka bi bi in na anw ka balimayaw farala mun na nin fɔli kɔfɛ balima minnu kun ka di n'u bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye olu bɛ san kɛ bi u tɛ ɲɔgɔn wele namibaw ka baara o kaba ala ma yafa namiba ma dɛ munafigiw ka baara de ye maaw cɛ tiɲɛ bi wa a filɛ silamɛya kelen min na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la nin ye u bɛ k'a sɛbɛn fana k'u bɛ nin sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ o de la n y'o fɔ kuma daminɛ na sisan ala kira min cira danfɛn bɛɛ kama ala tilara k'a fɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana k'a fɔ ala kira cira aw ma de a k'a ladege ladege ko ɲuman don i y'i ka seli kɛ k'i ka ala wele kɛ i tilalen kuma min i y'i bolo ja ala ye ala ni ne ko bɛ ne ye ala i ni ala kira cɛ kanu kama i ka nin kɛ ne ye ko n'i y'o kɛ k'i bɔra silamɛya la o ye silamɛ sugu jumɛnw ye o ye munafigiw de donnen an ka sira in na donc silamɛw a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi dɛ kuma bɛɛ tɛ lamɛn ka baara kɛ n'a ye n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ mago sa o kaba ala kira ko namiba ka yala cɛw ni musow cɛ ka maaw bila ɲɔgɔn na wa o ma jugu maa si ma fo maa min b'u balo o ma jugu maa si ma ani tile e b'a wele a ka n'a ka dumuni kɛ n'a y'a kɔ don dɔrɔn n'i ye kuma ma da e tɔgɔ jugu de don bari a b'i ka du kɔnɔ a bɛ yɛlɛ min fɛ e bolo k'i nin de don n'a bɔra dɔrɔn a b'i tɔgɔ jugu de fɔ o kama ala kira y'an ladi a ye ɲɔgɔn bilasira ni tiɲɛ a ka ɲɔgɔn bilasira ni sabali ye a kana ɲɔgɔn ka kɔfɛ kuma lamɛn n'i bɛ maa ka kɔfɛ kuma lamɛn i jija i k'a tigi wele i k'a sigi k'a fɔ a ye ala kira ye nin de ɲini wa nin de ye bɛn ye wa nin de ye ɲumanya fana ye nka bi bi in na maaw farala mun kama n'a fɔra e kɔfɛ dɔrɔn nin b'a ta minɛ k'a sigi n'a ye a bɛ t'o kelen fana fɔ yen o fana b'a kuru k'a sigi n'o e tilatɛla diɲɛ don o don a bɛ kɛ i b'a fɔ aw dɔ ye dɔ ka maa fa de nabiba bɛ maaw bila ɲɔgɔn na ta ka yaala ala k'an kisi ka bɔ a ma a ko kɔfɛ a jamakulu naaninan akilu amwalun yatama zuluma a ko maa min sɔnna ka yatimɛdenw ka nafolo fara ɲɔgɔn kan maa min sɔnna ka yatimɛdenw ka wariw kɛlen fara ɲɔgɔn kan ka yatimɛdenw ka tiɲɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dun a ko i ye tɔɲɔliba kɛ dɛ ala ko a t'o filɛ n'a a ka hinɛ filɛli ye alikiyama jɔn don fiyewu bari ala ko ni maa min ye yatimɛdenw ka nafolo dun a ko i ye tasuma de don i kɔnɔ dɛ wa sigiyɔrɔ min b'a tigi la alikiyama jɔn don tasuma de don tasuma tɛ se ka taa bolo la jango talen a yɛrɛ sɔrɔ maa min kɔnɔ badenw an ka siran ala ɲɛ a ye siran ala ɲɛ i b'i kelen na a ye siran ala ɲɛ i bɛ maaw cɛla o de ka di ala ye bari don min na i bɛna fɛsɛ fɛsɛ i bɛ k'a kɛ maa minnu k'a fɔ olu tɛ ye dɛ karisa ka di ye karisa ka di ye yanni kaburu da cɛ don n'a sera kaburu da la u bɛ t'e jigin k'i da kɔnɔ ka bɔgɔ k'i da la bɛɛ b'a kɔ don i ni fɛn jumɛn tora ɲɔgɔn na sisan i kungo i ni fɛn jumɛn tora ɲɔgɔn na sisan i tun b'i dogo ka ko minnu kɛ k'i ɲɛ jɔ ala la i ni fɛn jumɛn tora ɲɔgɔn na sisan i ye ɲuman kɛ o i ye juguman kɛ o i n'o de bɛ ɲɔgɔn na ye sisan o kama maa o maa bɛ ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ de i bɛ juguman kɛ i b'a k'i yɛrɛ la ala tɛ maa sara ni foyi ye f'i ye fɛn min baara kama n badenw an ka ɲuman kɛ
an ka cɛsiri ɲuman kɛli fɛ an k'an yɔrɔma janya ka bɔ juguman na ala tɛ maa minɛ ni foyi ye f'i yɛrɛ ye min baara o kama ale mago tɛ an ka yeko cɛɲi na ala mago t'i ka miliyardɛriya la ala mago t'i ka nafolotigiya la ala mago t'i ka fantanya la ala mago t'i ka kɛnɛya la ala ko n bɛ filɛli kɛ yɔrɔ jumɛn o ye dusukun de jɔn bɛ fɛn min miiri a kɔnɔ ka sin mɔgɔ wɛrɛ ma jɔn bɛ fɛn min miiri a kɔnɔ ka ɲɛsin a balimaw ma ala ko n b'o de filɛ ka sɔrɔ ka na don i ka baara la o fɛn min bɛ nin cogo la badenw an k'an cɛsiri ɲuman fɛ a ko a naaninan o ye maa minnu bɛ yatimɛdenw ka nafolo dun ala ko a t'o filɛ n'a ka alikiyama jɔn dɔ hinɛ filɛli ye fiyewu a duuruda a ko shahidu zuhuri maa min kɛra seere jugu seere nin ka ca an fɛ yan bi dɛ n bɛ karisa dɔ dama fɛn min ma k'i ɲɛna ala subhanahu wa taala ye fɛn jumɛn fɔ a ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni tiɲɛ de ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ kan bɛ ka maa dɔ seereya k'a sɔrɔ a ma k'i ɲɛna i t'a kalama f'u taara bɔnɛ bi dɔ in kan wari ka taa fɛn dɔ bi a kan a taara wari bɔ fɛn min yɛrɛ se t'a ye e min kɛra seere i ta bɛ ni ala cɛ dɛ ka maa dɔ seereya fɛn dɔ kan i t'a ɲɛdɔn karisa nali ma ten dɔrɔn wala a ye wari dɔ bɔ ka d'i ma i taara seereya nkalon kan i t'a ɲɛdɔn ala ko bɛ jɔ minɛ nin ma dɛ ala bɛ maa yɛrɛ minɛ fɛn min ma o ye nin de ye ka ba dɔ seereya nkalon kan a ko kɛra cogo min i t'a ɲɛdɔn o maa joli joli bɛ kaso la bi o dutigi joli joli bɛ yen bi n'a ka denbaya bɛ ka balo awa tɔrɔngɔ la a kɔfɛ o maa joli joli bɛ yen bi o dalen bɛ kaso la se foyi t'u ye seerejugu seereya n'i bɛ maaw seereya a kɛ ni ala ta ye n'i bɛ maaw seereya a seereya kɛ tiɲɛ kan o de bɛ laban nka maa maa kɛra sababu ye ka maa dɔ tɔɲɔ seconde kelen miniti kelen nkalon kan wallahi i b'a miniti kelen i b'a ɲɔgɔn ye alikiyama jɔn don kaburu kɔnɔ n'i sara don min ala b'i bisimila ni fɛn min ye o y'o de o kama n baden ɲuman kɛ i k'i tilen i ni ala cɛ k'i tilen ni maaw cɛ fɛn min n'a tɔnɔ ka bon n'a tɛ dɔn ka ban o y'o de o waati sera an b'a bila nin yɔrɔ in na ni ala ye juma wɛrɛ yira an na simaya ni kɛnɛya la ni ala sɔnna an bɛ walanda in tɔ lase juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala k'an sago d'an ma an ka taa baw ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta kɔnɔ kira bonya kama sɔli ala rasul ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين